filɛbaaw n'an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi tilegan in na an ka baabu bɛna tali kɛ tajiko la. Tajiko min n'a kuma gannen don bi kosɛbɛ, n'a kɛlen don ka diɲɛ bɛɛ yɛrɛ labɔ, Mali yɛrɛ kelen tɛ tuguni. Dugutaa siraw kan bɛɛ ko taji, balo ko taji. Taji min gɛlɛyalen filɛ nin ye, a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye an ka jamana kɔnɔ. Mali jamana ɲɛmaaw kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛ 10 sigi sen kan. Fɛɛrɛ 10 min na jamana yɛrɛ kɛlen don waati in na ka miliyari 3 bɔ k'o di. Yaasa kalo kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ cogo min na taji sɔngɔ kana na yɛlɛ ka dɛsɛ an ka se k'a sɔrɔ k'an mago ɲɛ ni a ye. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bi diɲɛ kɔnɔna na fan bɛɛ lajɛlen fɛ tajiko mankan in ale de bɛ yen. Min ye Iran ale ni États-Unis ka kɛlɛ min bɛ sen na nin waati in na. O y'a to yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Détroit d'Ormuz ale datugulen don. Min ye arabu jamanaw ye. Diɲɛ yɛrɛ fantan 4 taji bɛɛ lajɛlen kɛmɛ sarada la a bɛ tɛmɛ 20. O la bi o kɔlɔlɔ o de bɛ ka yɛlɛ an bɛɛ lajɛlen kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana minnu bɛ yen ni taji tɛ bɔ olu ka jamanaw kɔnɔna na ani jamana minnu bɛ yen bi ni olu ye ma marali kɛ ka kɔn bi ɲɛ ka bidon in ale ɲɛ bila. O de la Mali kɔnɔ bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko mars kalo salen tile 28 taji a sɔngɔ yɛlɛmana an fɛ yan. An b'a fɔ min ma ko essence u ko ko o feere 170 la. Min ye gasoil ye k'ale feere 180 na. Min ye ɲɛfɔliw kɛra a la. Jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ min sigi sen kan sɔngɔ bɛ se ka k'u maaw la cogo min na o bɛɛ lajɛlen fɔra. Sabula bi bɛɛ bɛ bɛɛ ka sɔngɔ dɔn. An lamini jamanaw bɛ sɔngɔ min na an b'o dɔn, an yɛrɛ bɛ sɔngɔ min na an b'o dɔn. Yaasa ka se ka faamuyali kɛ an bɛna baabu sigi an ye wele bila Mohamed Traoré ma bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bill. Sigida 2nan kɔnɔna na ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya sifinw ka jɛkulu kɔnɔna na. An n'ale bɛna masala fan dɔw fana fɛ an bɛna nɛgɛjuru fana dayɛlɛ. Nɛgɛjuru sira an bɛna tila k'o da aw ma. A bɛ se ka weleli fana kɛ k'aw ka ɲininkaliw kɛ. Anw bɛ mun dɔn an bɛ se k'o fɔ, aw yɛrɛ fana bɛ mun kalan a bɛ se k'o fɔ. Yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ. Mohamed Traoré i ni tile. Kasim an b'i fo. Ka foli lase Janicom baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn fɛn sɔgɔlen don an na bi tilegan in na i ka plateau sanima in kan ka foli lase bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan Kasim. Ayiwa o diyara n ye. Ayiwa i yɛrɛ b'a dɔn n bɔra ka ɲɛbila kuma min fɔ sisan ko bɛ cogo min. Sigida 2nan kɔnɔna na taji ko bɛ cogo di nin waati in na parce que an b'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ dɔw la station bɛ k'a feere yɔrɔ dɔw la a tɛ ka ye aw ka fanfɛ bolo fɛ a ko bɛ cogo di. Bon an bɛ yɔrɔ min na bi an ka commune 2 kɔnɔna la a tɛna fɔ ko station fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ bɛ ka feereli kɛ tiɲɛ ka di Ala ye a bɛɛ fana ma datugu donc n'i y'a ta station 10 sigiyɔrɔma 10 na i bɛ taa sɔrɔ 4 ɲɔgɔnnaw olu bɛ ka feere kɛ an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na sabula commune 2 yɛrɛ a bɛ n'a fɔ ko Bamakɔ suguba dɔ don. Station 10 sigiyɔrɔma 10 4 ɲɔgɔnna olu bɛ ka feere kɛ an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na. Ayiwa min bɛ fɔ kuma o kuma o de don n'i ye fɛn min ye Mali la i k'i labɛn k'i sigi k'a kɔnɔ a ɲɔgɔnna bɛna na diɲɛ sɔrɔ kabini septembre kalo tile 15 ka na se fo nin waati ma Mali bɛ degun kɔnɔna na tajiko la bi an y'a ye k'a fɔ Iran ale taali min kɛra ka taa ale kɛlɛ ale Israël ni États-Unis fɛ o nana to taji tɛmɛyɔrɔ ninnu datugura. E yɛrɛ bolo maa kun kan k'i sigi ni nin waleya in ye wa? Bon au moment que ni Iran taara attaquer i yɛrɛ y'a fɔ i ka kuma kɔnɔna la Détroit d'Ormuz mun na filɛ nin ye 100 sarada o 100 sarada diɲɛ taji 20 ɲɔgɔnna de bɛ tɛmɛ o sira in fɛ. A dɔnna k'a fɔ ko ni Iran taara attaquer ni wulikajɔw ma kɛ ka se k'a ko bali ni Détroit d'Ormuz nana datugu o ye diɲɛ suguba de donc a bɛ se ka gɛlɛya lase diɲɛ fantan ni 4 bɛɛ lajɛlen ma. Anw yɛrɛ bɛ an diya yan nɔ Kasim. Awɔ an m'an diya yan nɔ Détroit d'Ormuz datugulen in na a kɔlɔlɔw ka bon jamanaw kan i tɛ se k'i sigi k'i miiri ni a ye. C'est vrai kɔlɔlɔ an fila kɔlɔlɔ dɔ kɔnɔla la nin mais jamana bɛ jamana la olu ka taji sɔngɔ yɛlɛna à plus de 130%. Surtout ni Kuwaiti jamana ninnu les pays du Golfe arabu jamana ninnu n'i y'u ta ka jateminɛ ka taa se fo Chine ma parce que chinois fana ka taji 100 sarada o 100 sarada 60 fo ka taa se 70 ma o bɛ tɛmɛ ni sira ninnu ye quoi ka se Europe jamana ninnu caman ma donc anw bɛ yen nɔ c'est vrai
à kɔlɔlɔ tan tɛ parce que nous sommes dans un système de mondialisation où les intérêts des États sont liés. An b'o de fɔ diɲɛ gulonnen de don ɲɔgɔn na a kɛra cogo cogo an b'a kɔlɔlɔ dɔw sɔrɔ a kɔlɔlɔ dɔ de fɛnɛ ye nin taji la ni essence ta ka jateminɛ 40 fɛngɛ 20 ɲɔgɔnna faral'u kan gasoil la fo ka taa se 40 ani dɔrɔmɛ 3 ni hakili ma bɔ o farala o kan mais yɔrɔ dɔw la a sɔngɔ gɛlɛyara kosɛbɛ et surtout que Mali bɛ système mun kɔnɔ depuis que an ye n bɛ se k'a fɔ an ko ko indépendance démocratie kilo nalen donc au lieu que État yɛrɛ qui occupé an ye jago kana bila voilà an ye jago kana bila quoi an yɛrɛ ma an ɲɛsin a ma an yɛrɛ ma ɲɛsin a ma an y'a to kɛnyɛrɛyew bolo jamana y'a bɛɛ bɛ to kɛnyɛrɛyew bolo le pire dans tout ça là an yɛrɛ de kɛra an yɛrɛ de degunna kɛnyɛrɛyew kɔfɛ quoi commerçants kɔfɛ quoi o de y'a to i b'a ye régime fɛn fɛn mana na i tun b'a ye tajiko fanfɛla ko fanfɛla la commerçant ba dɔ bɛ poyi ka bɔ quoi donc i bɛ taa sɔrɔ État ou bien État yɛrɛ b'olu kɔfɛ au lieu que État yɛrɛ ka ko ta a mɛn a bɛna ɲɛfɛ ale bɛ to olu kɔfɛ ale bɛ to olu kɔfɛ dugu la dɛmɛ k'u ye dɛmɛ kɛ olu ye sisan nɔ quoi donc o de kɛra anw yɛrɛ ka gɛlɛyaba ye quoi ka daminɛ tajiko la ka na dun ka fa fanfɛla ninnu na parce que État yɛrɛ ma bila ɲɛfɛ État bɛ bɔ ni commerçant ba dɔ ye k'o bila ɲɛfɛ dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn donc o bɛ baara mun kɛ État de b'o dɛmɛ État bɛ t'o kɔfɛ bon o kɛra an ka taabolo kɔnɔna la gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin an yɛrɛ ma o de y'a to i b'a ye sisan i yɛrɛ b'a ye depuis o daminɛra kow daminɛra pour que ka bɔ o kɔnɔna la an bɛna bin crise de kɔnɔna la et on est obligé k'a fɔ k'i bɛ yɛlɛma kɛ mais i tɛ se ka taa ɲɛfɛ ni yɛlɛma non i tɛ se ka taa ɲɛfɛ il faut que an ka taa ni nin système in de en attendant que État ka se k'i jɔ a jɔyɔrɔ yɛrɛ la voilà n bɛ misali dɔ d'i ma e tun b'a kalama k'a fɔ ko taji mun tun bɛ don an fɛ yen Mali kɔnɔna la l'État n'avait pas la maîtrise quoi jamana tɛ taa san ka na n'a ye non jamana tɛ taa san ka na n'a ye ne ni crise essence ko crise in tun tɛ État tun t'a dɔn ko taji hakɛ min tun bɛ don Mali kɔnɔna la a kun kɛra k'u to yen ten non a tun tolen don ten o minnu mana wuli olu bɛ taa ta u bɛ na n'a ye quoi o dun ye gɛlɛyaba de mais taji ko crise in na État nana ka i sen don a la ka ɲini k'a ɲɛdɔn voilà depuis taji bɛ bɔ yɔrɔ min na fo k'a don État b'a suivi kɛ o ye fɛn belebele on peut dire que ça c'est un grand a to douane yɛrɛ ka tɔnɔngatɔnɔ cayara o exactement parce que a kun tɛ fɛn douane mɔgɔw ye a tun bɛ don ten a tun bɛ don u yɛrɛ ɲumanna u ka langage la ko pani dɔw tun b'a fɔ an b'a mɛn a jura ninnu yɛrɛ da parce que an n'a dɔw mana kuma an b'a faamuya quoi u ka langage ninnu kɔnɔna la l'État n'avait pas la maîtrise quoi du quantité de carburant qui rentre sur le territoire malien et nous dun kɛra dɔrɔn ye gɛlɛyaba de ye quoi donc a facteur ka ca ce qui fait que contrôle ba tali sisan nɔ a bɛ gɛlɛya dɔɔni au fil du temps de façon progressive État bolo bɛ se ka da e yɛrɛ bolo bi est ce que jamana ɲɛmaaw fana man ka taabolo falen ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka kunnafonidiw kɛ ani ka to ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye ko min bɛ sen na bi yaasa jama fanba bɛ se cogo min na ka taji sɔrɔ nɔgɔya la bon i b'a ye k'a fɔ on peut dire que gouvernement bɛ ka communiquer mun kɛ o ye ne ka faamuyali ye c'est un peu suffisant parce que c'est vrai gouvernement bɛ ka taji sɔngɔ ko mun fixé c'est très important i m'a faamuya parce que jamana fana bɛ ka o nafolo dɔ de subvention dɔ de bila quoi miliyari saba kalo o kalo pour que taji kana yɛlɛn ka se hakɛ dɔ ma o bɛ fɔ o la kosɛbɛ maintenant au delà de tout ça là État ne bolo jamana kan ka se ka communiquer quoi parce que ko ni a kɔlɔlɔ nana bin jamana kɔnɔdenw kan jamana bolo mana funu a bɛ da tigi kɔrɔ olu kɔni bɛ jamana ɲɛmaaw de ye o olu tɛ duraw ye o olu tɛ duraw ye olu bɛ jamana ɲɛmɔgɔw de ye quoi parce que an bɛ an ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw de ma hali n'a sɔrɔ bɛ ka baara dɔw kɛ dugu ma peut-être anw kelen ni aw bɛ se olu dɔn mais il faut que minnu mɔgɔw ka labɔ a kalama mɔgɔw ka labɔ a kalama acteurs yɛrɛ ka bɔ k'a fɔ ko ni kɔlɔlɔ de y'a to nin bɛ ka kɛ tan walima an bɛ nin baara la ni gɛlɛya b'a kɔnɔna la o de bɛ ka kɛ sababu ye a fana tɔɔrɔ bɛ se ka se a bɛ ka se faso ye. est ce que o la yɛrɛ o man ka taji nali a nacogo a feere cogo n'a fɔ est ce que o man ka don olu la sisan ka olu ɲɛfɔ jamanadenw k'a faamu komi e bɔra ka min fɔ i ka kuma daminɛ na. oui tout à fait parce que n'i b'a ye k'a fɔ jamana bɛ ka baaraba dɔw kɛ taji ko la
ne bolo ni jamana marabagaw sera k'a ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ɲɛna a kɛra kuranko ye a kɛra tajiko ye a kɛra baloko ye a kɛra lakanako ye a kɛra fɛn o fɛn n'u sera ka bɔ k'a ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ɲɛna mɔgɔ n'i hakili sigilen don fɛn min a bɛ dɔ b'i ka kɔngɔ la quoi parce que ni kɔngɔ b'e la e hakili sigilen tɛ Kasimu o ye gɛlɛyaba ye quoi mais ni i b'a bisigi hakili sigilen don k'a fɔ ko nin de kɛlen don an ka gɛlɛya dɔ sababu ye nka bisigi bɛ yen k'a fɔ ko nɔgɔya bɛ n'a dɔ la hakili sigi bɛ na quoi an y'o communication gouvernementale a ka communication fana jɛlen non min bɛ kɛ sigi tiɲɛ kan n'a fɔra a ka waleya fana parce que fɛn caman bɛ fɔ kuma dɔ la mɔgɔ bɛ sigi ka mɛn k'u ɲɛ jɔ k'a kɔnɔ ka sɔrɔ o fana an b'o hali o gɛlɛya sɔrɔ plateau caman fana kan parce que aw ye nin kuma in fɔ gouvernement ye nin kuma fɔ k'a fɔ na ni nin wagati cɛ sɔnnɔgɔya bɛ sɔrɔ nin ko in na aw dun kɛra o kumakan tabaga ye k'a ɲɛ jamanadenw ma donc fɛn ma bɔ a la anw yɛrɛ bɛ lagosi sɔrɔ a la dɔɔni quoi c'est pour cette raison an bɛ mun fɔ an ka jamana marabagaw ye ne kan tɛ k'a fɔ ko ka délai di n'an bɛ ni kumakan bɛ fɔ délai kana di a la parce que ni délai dira a la hali anw minnu hali e Kasimu yɛrɛ an minnu fana b'a kuma lase kuma dɔw la an bɛ lagosi. i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a la dɛ a tɛ komi anw ni énergie ta voilà ni ko ko courant nana fan dɔ la ni ma farati yanni e ka tila kuma na u bɛ courant tigɛ e yɛrɛ la voilà donc sogo ka fɔ sa muru da ka gon donc an bɛ ka nin kuma in fɔ dɔ wɛrɛ tɛ c'est à dire ni communication bɛ kɛ délai kana di a la mais surtout que gɛlɛya mun bɛ ko kɔnɔla la ani wulikajɔ mun bɛ ka kɛ pour que ka se ka o ko ka solution sɔrɔ o la jamana marabagaw ka se ka bɔ et au-delà de tout ça la jamana marabagaw i b'a ye Kasimu anw taara jamana dɔw la par exemple Turquie ninnu na a t'i n'a fɔ ko diɲɛ jamana tɛ yen ko gɛlɛya tɛ yen nɔ dɛ ne ye ne ɲininka ne b'a fɔ jamana tɛ dugukolo kɔ kan gɛlɛya tɛ yɔrɔ min na suguyaw de tɛ kelen et puis approche kɛcogo o jamana ninnu na sisan nɔ i b'a ye jamana ɲɛmɔgɔw ou bien minnu chargélen don a la u tɛ ko dogo kan u bɛ bɔ u b'a fɔ de bon tajiko gɛlɛya bɛ an ka Mali kɔnɔla la taji sɔngɔw bɛ ka yɛlɛn nka jamana bɛ ka wulikajɔ fasugu bɛɛ lajɛlen kɛ miliyari 3 de bɛ ka labila kalo o kalo pour que taji sɔngɔ kana se ka yɛlɛn ka se ka se niveau dɔ ma parce que ni taji sɔngɔ yɛlɛnna kojugu a bɛ je da dumunifɛn ni fɛn bɛɛ lajɛlen kan o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye Detroit Dormus mun filɛ nin ye Iran ni États-Unis Israël taara binkani wale min ta ka ɲɛsin Iran ma o ye ne ka faamuyali cogo o taara bin Iran kan o nana kɛ sababu ye taji bɛ tɛmɛ sira mun fɛ o nana datugu diɲɛ dun gulonnen de don ɲɔgɔn na ni o datugula an bɛ kɔlɔlɔ dɔ sɔrɔ a la o kɔlɔlɔ ye nin nka jamana marabagaw fana bɛ ka wulikajɔ fasugu bɛɛ kɛ an ka jura minnu fana bɛ yen nɔ minnu bɛ taa taji ka taa san ka na n'a ye parce que gouvernement yɛrɛ tɛ taa san parce que pourquoi gouvernement tɛ taa san parce que o système in de bɛ yen nɔ depuis lawale pour que yɛlɛma ka don o la o tɛ se ka kɛ du jour au lendemain quoi mais gouvernement bɛ se ka suivi ni contrôle de kɛ ani sur le marché fɛn kana fara sɔngɔ kan fɛnɛ gouvernement min k'o baara mun kɛ ni ala ni kira sɔnna ma gouvernement yɛrɛ bɛ ni i bolo don a ko yɛrɛ la sisan sa pour que taji bɛ na cogo min na an ka jamana kɔnɔ bɛɛ ka sɔrɔ nɔgɔya la. awa i ye min fɔ o de don sabula min ye gɛlɛya in ye diɲɛ gɛlɛya in a y'a to taji yɛrɛ bɛ taa sa yɔrɔ min na an yɛrɛ ka juraw fɛ olu fana ye dɔ fara o ta kan juraw fana bɛ na dɔ fara o ta kan parce que a bɛ transporter a bɛ na voilà mais bi est ce que o waleya minnu bɛ sen na nin ye ni kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔ de bɛ taa nin tajiba ninnu ni fɛn ta ka na ni u ye fɔ an ka jamana kɔnɔna na gouvernement tɛ se ka bɛɛ ka fara an kan min kɛ est ce que a yɛrɛ man ka fana tugu nɔfɛ ka lakɔlɔsili fana kɛ parce que a ka bɔ a sira ɲuman fana kɛ n'i ko ko fɛn sɔngɔ ka gɛlɛn n'a tɛ sugu la dun o fana ye gɛlɛya dɔ ye c'est à dire gouvernement min k'o baara kɛ i b'a ye depuis taji ta yɔrɔ fɔlɔ o tun bɛ an ka marabagaw jɛ depuis taji ta yɔrɔ gouvernement bɛ depuis taji ta yɔrɔ taji hakɛ min bɛ ta a bɛ don citerne hakɛ min kɔnɔ gouvernement bɛ don gouvernement b'a bɛɛ kalama e ma ye u bɛ hali escorter ka na fo douane na mun taara du point A jusqu'à l'arrivée du point B o lakodɔnnen don mun bɛ don douane fana kɔnɔna la o lakodɔnnen don gouvernement kɛlen don ka suivi kɛ du point par point o baara kɛlen don an ka gouvernement bi na an ka gouvernement bɛ se k'a fɔ i ɲɛna Kasimu taji hakɛ min donna nin wagati Mali kɔnɔna la o bɛ se k'a da f'i ɲɛna ka sɔrɔ fɛn ma fara kan fɛn ma bɔ a la o ye belebele n'o fɛnɛ taara sisan nɔ i m'a ye u y'a fɔ fɔlɔfɔlɔ douane na ni citerne tun nana o tun bɛ tile hakɛ dɔw kɛ yanni u tun ka bɔ mais gouvernement ye wulikajɔ kɛ a kana tɛmɛ tile kelen kan o fɛnɛ waleya ɲumanba de
ni taji donna douane kɔnɔna la dɔrɔn a kana tɛmɛ tile kelen kan il faut que a ka se dépotage la donc o baara minnu fana bɛ k'a kɛ o fana avancé belebeleba de an ka gouvernement fɛ parce que an bɛ ka nin kuma mun fɔ nin a tɛ n'a fɔ ko ka gouvernement supporter à l'aveugle mais ni an kɛrɛfɛ jamana ninnu ta ka jateminɛ effort mun n'a bɛ ka fournir surtout que Mali bɛ crise mun kɔnɔna la crise multidimensionnelle mun kɔnɔna la ça c'était pas facile c'est très difficile tant que ni gouvernement ka jamana kanu ni jamana kɔnɔdenw ka laɲini sabatilen tɛ a baara ka gɛlɛn kosɛbɛ mais o bɛ wuli ka jɔ la pour que sɔnɔgɔya bɛ sɔrɔ la miliyari 3 kalo o kalo ani ka taji ka escorter de part et d'autre o fana ye wari ye o ye wari de fo ka na yan nɔ parce que olu fana bɛ taji de sa taji de bɛ kɛ mobiliw fana sɔrɔsiw ta la sɔrɔsiw citernes yɛrɛ fana a bɛ k'olu fana voilà a bɛ k'olu la escorte mun bɛ yen fɛn taji de bɛ k'olu kun citernes ninnu fana taji de bɛ k'o kɔnɔ taji de bɛ taji fana donni kana quoi gouvernement bɛ ka o effort mun fournir an hakili kana pan o kunna quoi parce que ni o tɛ i b'a ye juraw de tun bɛ a fɔ ko ne bɛ n ka station n b'a ta nin da in na yan fɛ non ne de bɛ n ka prix fixé nka o banna Maliko la an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na parce que opérateur économique tɛ yen nɔ k'a fɔ k'e bɛ n'a fɔ k'e bɛ taji di 200 a banna gouvernement bɛ prix mun fɔ dɛ o fana tun bɛ an jɛ o prix o de bɛ station bɛɛ lajɛlen na fo ka se yɔrɔ la ni maa min ye a feere prix la mun tɛ gouvernement ka prix ye ni bolo dar'i kan kiri bɛ boli i kan o tun tɛ yen nɔ fɔlɔ fɔlɔ donc c'est pour dire que gouvernement bɛ ka baara min kɛ c'est salutaire mais il faut que olu de ka bɔ olu de kan ka bɔ n'olu tɛ se ka bɔ Kasim ouais non o kan ka bɔ mɛnɛ n'olu olu kan ka bɔ wa au delà de tout ça là gouvernement kan ka aw ka plateau sanuman ninnu fana de accompagner parce que ne ye nin kuma in fɔ mɔgɔ dɔw tɛ nin faamu nin kuma in de ye tiɲɛ ye o mɔgɔ caman tɛ nin kuma fɔ mais an bɛ nin kuma fɔ parce que anw bɛ taama dɔɔni dugukolo fan 14 bɛɛ lajɛlen na gouvernement ka dɛmɛ k'a ɲɛsin médiaw ma média minnu yɛrɛ fana bɛ yen nɔ n'u bɛ gouvernement ka politique yɛrɛ soutenir tiɲɛ kan n b'a fɔ ko nkalon kan tiɲɛ kan gouvernement kan ka olu soutenir wa gouvernement kan ka mɔgɔw fana soutenir maa minnu fana b'u yɛrɛ gouvernement ka hakilina kɔnɔna la ka jamana défend Kasim nin bɛ kɛ Venezuela entre Venezuela nin bɛ kɛ Iran a bɛ kɛ Turquie a bɛ kɛ encore Addis Abeba an kɛrɛfɛ jamana farafinna jamana ninnu a bɛ kɛ fan caman donc c'est pour que yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ dafali de don quoi ni e kumana sisan diɲɛ bɛ kumakan lamɛn mais il faut que politiquement stratégiquement gouvernement fana ka se ka fɛɛrɛ dɔ bila en place ka information lakikaw di e ma wa o information minnu fana bɛ yen ni e b'o lase e kan ka appuyer pour que e ka se ka impôt ni taxe ni fɛnw fana sara cogo min na donc mɔgɔw bɛ nin kuma in la gosi mais nin ye kuma yɛrɛ yɛrɛ de ye dɛ. ayiwa min ye sɔngɔ ye a ka se ka to ta pɔnpu la o ye bɛɛ sago ye OMAPO ni o bɛ taji ko ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔ a PDG Jakariya Danbɛlɛ ka laseli senfɛ a ko Zen k'u ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi ka sɔngɔ la kɔlɔsi ni Ala y'a kɛ nɔgɔya nana u y'a jira ko sɔngɔ bɛ nana segin u nɔ la yalama gouvernement kelen bɛ se k'o baara kɛ wa. non commission mun bɛ en place comme i bɔra ka kibaruya dɔ di yan nɔ o tun tɛ n bolo OMAPO PDG a ye mun fɔ ni dɔ bɔra sɔngɔ la wajibi. Comme on y maintenant fait à nous. Ni fait y là on fait on dit à la pompe au niveau de la pompe dobe bois là en yɛrɛ b'a ye fɛngɛ communiquer bɛ yɛlɛnnu bɛ kɛ mais maintenant n'a impactera transport de kan ka bɔ o de la i m'a faamuya ka mobili ta ka bɔ ka na Bamako sisan nɔ an ye dɔ fara kan parce que dɔ farala tajiw kan mais ni dɔ bɔra tajiw la wajibi dɔ kan ka bɔ olu fana la hali duruni minnu bɛ an fɛ yan nɔ dɔ kan ka bɔ a la o ye wajibi de ni o ma kɛ a bɛ yira k'a fɔ ko o baara in ko majɛngɛ de b'o baara in na o yɔrɔ in de la quoi parce que dɔ farala kan fɛn tɛ bɔ a la ani da dumuni fɛn minnu fana bɛ yen nɔ ni dɔ farala kan ka kɛ sababu ye ko dɔ farala taji kan ni dɔ bɔra taji fana la o de la an bɛ an ka gouvernement interpellé bolo mana funu a bɛ da tigi de kɔrɔ commission minnu n'olu bɛ bila en place o commission in ka kan ka se ka baara kɛ ka se a dan na nin yɔrɔ in na an bɛ administration territoriale ministre kura ye an bɛ foli lase a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fana ma parce que olu bɛ baara mun na ani ministère bɛɛ lajɛlen administration territoriale kɔnɔna la ani consommateurs u bɛ ka essayer ka consommateurs fara ɲɔgɔn kan
bi mɔgɔ si den kelen kana fɔ ko e de association de consommateurs k'e de bɛ kuma Mali bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la jamana marabagaw bɛ k'a fɔ ko k'o ban pewu consommateur bɛɛ kana association min mɔgɔ o mɔgɔ bolo Mali kɔnɔla la dans le cadre de la consommation bɛɛ kana wa aw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka maa dɔ choisir mun bɛ aw yɛrɛ représenter administration min k'o baara kɛ administration min k'o baara kɛ kibaruya kun t'an bolo parce que an tun bɛ mɔgɔ dɔ de poilen ka bɔ ouais consommation tɔw kun bɛ yen minɛ voilà conso ligue tun bɛ yen min ye Ascoman tun bɛ yen ani non k'o banna la o jɔra fɔlɔ non o jɔrɔ wele bilalen de don sisan nɔ toutes les associations mɔgɔ mɔgɔ b'i yɛrɛ sɔrɔ fɛn kɔnɔna na i awɔ bɛɛ ka na o wagatiw tun dilen don bɛɛ ka na aw ni ministre yɛrɛ ka sigi ka kuma aw yɛrɛ ka choisir aw yɛrɛ cɛla ko nin de y'an ka ɲɛmaa ye nin de bɛ k'an ka ɲɛmaa ye olu da t'a la ça veut dire que ka segin kɛ tɔnw kɔrɔ ninnu ka bɔ yen kura ka sigi sen yen min bɛ kɛ jama bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka parce que maliyɛnw yɛrɛ y'o laɲini parce que e m'a ye téléphone ko la ko association fɛngɛ tɔgɔ fɔ man ɲi ko consommateur dɔ nana fɔ k'u jɛra n'a ye tɔw y'u yɛrɛ ɲininka k'o kɛ kɛra cogo di donc ça veut dire que an ka jamana marabagaw vraiment u bɛ jamana kɔnɔdenw lamɛn à ce niveau an hakili la ni o baara in kɛra sɔnɔgɔya bɛ sɔrɔ la ayiwa an kan k'an sigi ni kɔlɔlɔw ye bi kɔlɔlɔ fɔlɔ ye mun ye o ye i bɔra ka fɔ sisan sotaramaw bolimafɛnw an yɛrɛ y'a ye k'a fɔ compagnie caman ye messages caman k'u ka sɔngɔw yɛlɛla nin wagati in na Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na taxi distances ka bɔ kun dɔ la ka se kun dɔ la o bɛɛ lajɛlen sɔngɔ yɛlɛla da dumuni fɛn a bɛna yɛlɛ nin bɛɛ kan hakili ni baara jumɛn kan ka kɛ gouvernement kɛ o fanfɛla fana na o ye suivi de c'est comme si gouvernement ye prix mun fixé ko dɔ kana fara taji sɔngɔ kan station na au niveau de la consommation des denrées de première nécessité o prix ninnu malo kaba ɲɔ sukaro o prix fana ka fixé de n'o bɔra yen nɔ fana tuguni transport la fana compagnie bɛ k'u taw fɔ il faut pas que transport fana prix kana fixé de façon abusive gouvernement ka voilà gouvernement fana ka parce que fɛn bɛɛ gouvernement ni dɛ an bɛ ko la ni gouvernement n'olu ko mun o de an hakili la o de don quoi transport fana la o ni gouvernement fana ka maaw ka ɲɔgɔn ye ka transport fana prix fixé o prix mun n'o fixera ni plus ni moins o ka bila en place ni dɔ bɔra taji la wagati min na o commission kelen o k'a fɔ o transporteur kelenw ye tuguni dɔ ka bɔ transport sɔngɔ fana la durunu ni dɔ de farala kan dɔ ka bɔ a la taxiw bɛ ten moto taxiw bɛ ten ne hakili la kɔni ni dɔ bɔra la hali ni fɛn ma f'i ɲɛna comme an fana ka ko in bɛ ten cogo de la n'a farala kan a bɔ man di a la dɛ donc baara de bɛ gouvernement bolo a bɛ ka baaraba mun kɛ pour stabiliser le prix du carburant o baara kelen de kan ka kɛ a bolo da dumuni fɛnw na parce que an bɛ nin fɔ mun kama bɛɛ jɔrɔna ko de don i b'a ye il y a 3 facteurs qui peuvent créer une crise dans un pays Kassim. Le premier facteur on appelle l'inflation, la montée généralisée de toutes les denrées de première nécessité ka sɔngɔ bɛɛ balaw o bɛ se ka crise créer jamana kɔnɔ parce que a sɔrɔ tɛ mɔgɔw bolo. Le deuxième facteur qui peut créer une crise dans un pays, ça c'est le chômage. Barakɛbaliya. C'est-à-dire le manque de main d'œuvre disponible. On sait qu'à crise créée jamana kono. Et le troisième facteur qui peut créer une crise dans un pays, ça c'est les échanges internationaux. Jamana ɲɔgɔn cɛ. Par exemple, ni taux directeur, ni BCEAO kan ka juru mun don banque la, ni banque ko kan ka juru don anw na sisan, ani entreprise la, n'o yɛlɛna kojugu, o bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔba dɔ de. Donc o de kama, an bɛ facteur fɔlɔ mun na ni o ye inflation ye. Kuma in bɛ fɔ ka taa o de fɛ quoi. Sɔngɔko in. Jamana u yɛrɛ sɔngɔko in jamana u yɛrɛ b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ. Wulikajɔ fasugu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ pour que sɔngɔw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na. Ayiwa an b'a to i ka fiɲɛbɔ i kan kɔrɔ dɔɔni nɛgɛjuru sira ale ye 76 47 78 93 ye min ye nɛgɛjuru sira ye ni maa ma fɛ k'u da don a la fala ye an bɛ te fan fɛ n'o y'a sɔrɔ fɛn dɔw b'e bolo yen fɔlɔ an ka sɔrɔ ka na nɛgɛjuru sira kɔni ye 76 47 78 93 maa minnu b'a fɛ ka weleli kɛ. Aw bisimila u tɛ lafiya la
Nico Hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye Hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan Hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafia référence do. Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfiri dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Ayiwa an bɛ segin ka na yan min ye DNCC ale ɲɛmaaba Gédéon Danbele ko nin waati laban in na u y'a la kɔlɔsi k'a fɔ sɔngɔw olu yɛlɛla min ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na taji sɔngɔ u yɛlɛla ka sababuya kɛ kɛlɛ min bɛ Moyen-Orient ale kɔnɔna na yaasa ka se ka dɔ bɔ mɔgɔw ka degun na sa min ye sɔngɔko ye tajiko ta na sira fɛ gouvernement ale ye sɔngɔw sigi sɔngɔw la sɔngɔ minnu na ni gouvernement yɛrɛ jɛra a yɛrɛ ka hakɛ caman kɔ douane ko ta na sira fɛ o waleya mun kɛra gouvernement fɛ sa o kɛ kun ye sa ka se ka sɔngɔ nɔgɔya jamanadenw bɛ se ka taji ale sɔrɔ cogo min na an ka jamana kɔnɔ min ye DNCC ɲɛmaa ye Gédéon Danbele a ko k'o bɛɛ la k'u bɛ k'a lakɔlɔsi k'a fɔ ko min ye jura dɔw ye n'o ye taji feerelaw ye olu bɛ ka taa sɔngɔ wɛrɛw sigi sɔngɔ minnu ni bɛn ma kɛ o kan DNCC directeur ko sa ko u bɛ min da maaw tulo kan maa o maa n'i minɛna o ko la i k'a bila i kunna k'a fɔ ko sariya a b'a ka baara kɛ k'a b'a ɲini juraw bɛɛ lajɛlen fɛ taji feerelaw bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u hakili to sariya minnu bɛ sen na ani bɛnkan min bɛ yen u bɛ kuma ɲɔgɔnya minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa ka se ka baara sigi sen kelen kan u k'u hakili to olu bɛɛ lajɛlen na n'o tɛ ko wolomasiri tabaw olu kɔni bɛna wuli ka jɔ kɛ sa yaasa nin ko in n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ sen na nin ye ka se ka dan sigi la sariya ale ta na sira fɛ sɔngɔ minnu sigira sen kan ko bɛɛ lajɛlen ka to o kɔfɛ bɛɛ lajɛlen ka o bonya min ye directeur DGCC k'a bɛ faamuyali ko ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ sɛbɛn in na min fasirila kununko n'o ye mars kalo tile 31 DGCC directeur Gédéon an b'a yira maaw la sa minnu b'a fɛ k'u da don baabu la Mohamed nin ye waleya ye waleya min n'an b'a kuma na sisan DGCC directeur ale ko u ka lakɔlɔsili kɛ u ka kɔlɔsili bolila kan k'a fɔ ko dɔw bɛ ka fɛn feere sɔngɔ la sɔngɔ min ni bɛn ma kɛ sɔngɔ min kan o y'a daminɛ n'a ye sa kɛ. Bon i b'a ye k'a fɔ ko toute situation de crise a bɛ dɔw profiter quoi. Ka di dɔw la. Ka di dɔw la an bɛ ka kule
nka dɔw fana bɛ yen nɔ olu b'a fɔ ko alhamdulilayi donc o de kama jamana marabagaw u ye prix mun fixé essence ko la 875 gasoil ko la n'o ye 940 o prix ninnu n'u ma nin wuli ka jɔ kɛ an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ Kasim station ninnu na a dɔw la station u bɛ sɔn ka taa essence feere an ma 200. Au delà de tout ça là il faut que u ka hali point d'essence ninnu ani minnu bɛ taji ta sisan nɔ ka taa feere carré kɔnɔ parce que ni kana an na segin crise tɛmɛnen na kɔsan in na quoi ne yɛrɛ sirannen no o de ɲɛ pour que o kana kɛ il faut que jamana marabagaw ka wulikajɔ de kɛ n'o tɛ dɔw bɛ taa barikonba fa la ka taa tila ka t'i jɔ carré kunna ka feere mɔgɔw ma ya donc baara in de kan ka kɛ suivi de kan ka kɛ à tous les niveaux pour que an bɛ crise min kɔnɔna la yan'a bankunba cɛ. Ayiwa an y'a ye k'a fɔ min ye lakɔlɔsili ye jamana ɲɛmaaw bɛ fɛɛrɛ caman sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ mais an yɛrɛ ka jamanadenw yɛrɛ jɔyɔrɔ ko yɛrɛ bɔra ka consommateurs ta fɔ sa tiɲɛ don mais nin n'a ɲɔgɔnna suguyaw la jamanaden fana jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye e yɛrɛ bolo. O de ye ka autorité informer waleya fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye jamana marabagaw bɔlen filɛ ne ka essence prix mun fixé nin maa o maa n'i ye o sɔsɔli waleya kɛ i ka se ka autorité informer au niveau des communes ni gendarmerie bɛ yen nɔ olu ka numéro et puis numéro mun kan ka di numéro national man ka au delà de tout ça la u ka numéro di au niveau de chaque commune sigida bɛɛ n'a ka numéro de don aw ka gendarmerie ka numéro ye nin aw ka police ka numéro ye nin protection civile ka numéro ye nin wa mairie ka numéro ye nin tribunal ka numéro ye nin sigida bɛɛ lajɛlen n'a ka numéro sabula ko in sigida ko de don n'i y'a ta station na ka n'i jɔ i bɛ taa quartier dɔ de bɛ yen commune dɔ de bɛ yen i bɛ taa feere nɔ i b'o de kɔnɔna la donc o commune den dɔ mana i ye sisan nɔ u ka autorité informer i ka sigida autorité u ka se ka informer parce que n'i ko ko ka numéro national ninnu wele a munumunu bɛ caya dɛ a ko ka ca n'a ma farati a bɛ taa sɔrɔ jaralakaw tilara baara la a caman bɛ ten dogo de la quoi donc n'aw sera ka aw yɛrɛ ka polisiw ka numéro bɛ commissariat minnu b'aw ka kin kɔnɔna la olu ka numéro dilen don aw ma gendarmerie ta dilen don hakili la o répression ka nɔgɔn ka tɛmɛ numéro national kan a filanan ye jumɛn il faut que jamana kɔnɔdenw ka dɔn k'a fɔ ko ne b'a fɔ i ka kuma la wagati bɛɛ lajɛlen na an bɛ diɲɛ laban mun na Kasim nɔgɔya tɛ yen nɔ bilen dɛ a ka gɛlɛn dɛ a ko ka diɲɛ ka nɔgɔya i b'a fɔ an tɛmɛna wagati tɛmɛnen ninnu na yɔrɔ san 35 depuis mouvement démocratique nana an bolo k'a fɔ ko diɲɛ tun bɛna kɛ fila dɔrɔn de a nana gɛlɛya an bolo k'a kɛ ko fasugu dɔ ye wa an ka bila an kunna k'an hakili bɛ nɔgɔya fasugu mun na k'an tɛ se ka sɔrɔ ten cogo la a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ parce que il faut que an ka fɔlɔ ka jamana de kanu quoi n'anw ye jamana kanu dɛ waleya minnu bɛ kɛ jamana kɔnɔna la a dɔ la a bɛ kun anw na quoi mais n'anw ko an bɛ lafiya de nɔfɛ sisan a ka ca Ala fɛ a tɛ kɛ an bɛ mun laɲini ye quoi Kasim jamana kɔnɔdenw ka sɔn ka dɔn k'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ bɛ bisibasa de kɔnɔ Mali dɔrɔn tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ de bɛ bisibasa kɔnɔna la o bisibasa kɔnɔna la e ka jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye i ka kɛta n'i ka fɔta de kan ka kɛ sababu ye maa minnu tulo bɛ e la e jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen nɔ olu fana bɛ se ka hakilina min sɔrɔ cogo min na ka kɛ jamana fɛ. Ayiwa dɔw kɔni ma nɛgɛjuru sira sɔrɔ fɔlɔ nka bɔlɔlɔ sira la dɔw ye ɲininkali kɛ ko gouvernement ye nin baara min kɛ nin n'o ye miliyari 3 ye kalo o kalo ko ni gɛlɛya in tora ɲɔgɔn ko yalama ko gouvernement nana se ka o ni saraw bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ wa. Ne ka hakilina fɔ quoi. Ne ka hakilina la kalo o kalo miliyari 3 ye crise kɔnɔna la parce que on suppose que crise in tɛna kɛ de façon éternelle a tɛna to yen kudayi de la hali minnu yɛrɛ kɛra sababu ye ka crise in créer u b'u yɛrɛ ɲini na parce que u b'a dɔn k'a fɔ olu tun t'a dɔn k'a tun bɛna taa wolo nin na quoi olu yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲini an b'a bisigi sɔn nɔgɔya a bɛ sɔrɔ la nka yan'o cɛ Kasim an kɔni b'a ɲini gouvernement fɛ hali ni miliyari 5 de don kalo o kalo olu kan ka se k'o bɔ ka se ka sɔn nɔgɔya sɔrɔ parce que ni gouvernement dɛsɛra an tɛ Ala deli a la quoi. Ayiwa a bɛ gɛlɛya dɔw yɛrɛ ka ɲininkali ye min ye ko bi ko yalima ko gouvernement kan ka kuma mɔgɔ minnu fɛ mɔgɔ minnu fana b'a lafasa wa k'u bɛ fɛn minnu fɔ kuma la k'olu tɛ tiɲɛ ye k'a ni tiɲɛw ka jan ɲɔgɔn na ko yalama bi a man ka kuma olu fana fɛ u fana k'a dɔn k'a fɔ ko jamanadenw bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na nin t'u ka wagati ye olu n'o y'a sɔrɔ nɔgɔya b'u fan fɛ k'u ɲagari bɔ mɔgɔ tɔw la wa. o kuma ye tiɲɛ ye
moi je rejoins mɔgɔ min bɔra k'o kuma in fɔ quoi parce que mun kama an bɛ yɔrɔ min na bi kuma la jugu fitinin tɛ yen nɔ quoi parce que maliyɛn bɛɛ lajɛlen dalen don autorité de transition na maliyɛn bɛɛ bɛ ka autorité de transition soutenir mɔgɔ fɛn fɛn bɛ nin kuma fɔ kasi n b'a f'i ɲɛna u ni autorité de transition ka kumakan tɛ nin dɛ u n'u ka jama kuma tɛ nin je parle en connaissance de cause u yɛrɛ b'u kanto anw ma aw ka kɛta n'aw ka fɔta kan ka kɛ misali de ye pour que an bɛ wuli ka jɔ mun na jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u yɛrɛ ye an na toujours maa sirannen tɛ ka tɛmɛ fangatigi kan Kasimu ne y'a bila i kun na ko fangatigi de kɛlen don ko ka dɔ de bila fɛn kuma dɔ fɔli la mun bɛ na ni fitinɛ mɔgɔ si mago t'o la bi a ko ten ko parce que ko fɛn o fɛn mana kɛ ko dɔw b'a kɛ i n'a fɔ ko min ɲagarelabɔ don ko o ko gouvernement kan k'o fara jɔ ko cɛ ye fanga dɛmɛni ye nka k'u fana kan k'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛnw de bɛna bɛ u fana bɛ ka kow jateminɛ exactement minnu b'a fɔ nin an bɛ kuma ta ka ɲɛsin olu de ma quoi u ka sabali parce que olu ka fɔcogo dɔw bɛ yen nɔ hali ni mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ i n'u tɛ kɛ hakilina kelen na mɛ o t'a yira k'aw ye ɲɔgɔn jugu ye quoi e ka kuma fɔta cogo dɔw bɛ yen nɔ ne ma na ni bɛn ni kelenya kumakan i ka fɔta kɔnɔ a bɛ kɛ sababu minnu bɛ yen nɔ n'u t'u yɛrɛ ye c'est vrai hali transition na a b'u renforcer u ka position na mais e ka kuma fɔcogo la n'a ɲɛna a ma se yɛrɛ lakali la o bɛ se k'a fɔ ko nin ye tiɲɛ ye an ka fara ɲɔgɔn kan mais dɔw fana bɛ yen nɔ transition défendbaga dɔw fana bɛ yen nɔ olu bɛ taa de don dɛ ne t'olu kɛ transition défendbaga ye dɛ parce que ni e bɛ position dɔ kɔnɔna la a dɔ la yɛrɛ makuni kan e la ni kuma yɛrɛ ye quoi ya ni dun bɛ kuma k'a kɛ sababu ye jamana kɔnɔdenw b'u yɛrɛ ye la cogo min na pour que ka se ka jamana soutenir cogo min na ne bɛ o tigi rejoint o yɔrɔ in na an ka sabali an ka kɛta n'an ka fɔta ka kɛ sababu ye an bɛ fara ɲɔgɔn na an b'o sɔrɔ cogo min na ayiwa nin kɔni tigi bɛ fɔ Koro a ko ala an ka k'ala an ka émission lajɛli yɛrɛ ka gɛlɛ olu ma ko gouvernement est ce que kala a hakili bɛ maliyɛn bɛɛ la ko parce que ko kuma caman ko bamakɔkaw de b'a fɔ k'u ye taji sɔrɔ ko kuma ko olu tɔw dun non c'est vrai an bɛ dugawu don kɛ ala ka na ni nɔgɔya ye an balima minnu bɛ Bankasi ni Koro an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ni gɛlɛya b'u kan kojugu ala ka na ni sɔn nɔgɔya ye jamana tɛ se ka kɛ jamana marabagaw tɛ se ka kɛ k'u tɛ jamana fan bɛɛ fɛ quoi Kasimi ma ye ni taji nana wagati dɔ la a bɛ fɔ ko nin taji hakɛ taara nin région na a bɛ fɔ ko nin taji hakɛ taara nin région fɛnɛ la o b'a yira k'a fɔ ko jamana marabagaw hakili bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen na minnu bɛ Bamakɔ ani minnu bɛ Koro mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si ni maliyɛnya cɛ sigiyɔrɔ ko de don pour le moment ni anw bɛ Bamakɔ yan nɔ mun b'a yira an na don n'a nata k'anw tɛ kɛ Koro sigibaga ye rien ne nous prouve ça donc c'est pour dire que jamana mara ne hakili la a ma nɔgɔn nka jamana marabagaw minnu bɛ anw kunna maliyɛnw de don Kassim Assimi ye maliyɛn de Ablaye Mayiga ye maliyɛn de Modibo Kone ye maliyɛn de Kassim Sadio Kamara ye maliyɛn de Wage ye maliyɛn de Kassim k'a fara jɔn wɛrɛ kan tuguni ninnu bɛɛ ye maliyɛn de Kassim a kɛra cogo o cogo ninnu bɛ Mali dɔn Kassim donc an k'a bila an kunna minnu bɛ anw kunna nin dɛ maliyɛnw de don nka maliyɛnw ka aspiration n bɛ fɛ k'a fɔ maliyɛnw ka aspiration tali en compte o y'olu ka préoccupation belebeleba dɔ ye quoi an kana bila an kunna ko non ko yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ k'u b'o fɛ ka tɛmɛ yɔrɔ dɔ kan u bɛ yɔrɔ bɛɛ fɛ ayiwa ni kɔni ta ye kuranko kuma ye ko olu fɛ yen ko n'i y'a mɛn i bɛ kuran sɔrɔ ko ale ni taji de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ko gasoil bɛ mɛn k'a sɔrɔ a ma se olu fɛ yen k'olu bɛ dibi la ko yalama fɛɛrɛ wɛrɛ tɛ se ka sɔrɔ olu ka kuranko la wa non fɛɛrɛ bɛ ne b'a bisigi fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ Kassim kuranko gɛlɛya a bɛ diɲɛ fantan ni naani bɛɛ lajɛlen fɛ an balimaw ka ɲɛɲinini kɛ yɔrɔ wɛrɛ la komi u b'a fɔ an kana gɛlɛyaw sanga ɲɔgɔn ma mais an bɛ yɔrɔ min na bi il faut pas que an fana k'an ɲinɛ k'a fɔ ko le Mali se trouve toujours dans une situation exceptionnelle an bɛ crise de kɔnɔla la quoi kuranko gɛlɛyaw bɛ yen nɔ kɛlɛ nana bin an kan tajiko gɛlɛya ninnu fana bɛ yen nɔ n dɛnna ka f'i ka plateau kan ka tɛmɛ n ko taji bɛ bɔ yɔrɔ dɔ de la ka don Mali kɔnɔ nka citerne tɛ gosi yen jamanaw kan dɛ nka n'a donna Mali kɔnɔ o b'a essayer k'a fɔ ko bɛ citerne gosi bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko janfa don ka ɲɛsin an ma quoi an bɛ yɔrɔ min na bi tiɲɛ don kuranko gɛlɛya bɛ yen maliyɛn bɛɛ bɛ k'a fɔ wa an ka jamana marabagaw b'a kalama fɛnɛ
ni yɔrɔ fɛnɛ la an fɛnɛ bɛ laɲini kɛ an ka jamana marabagaw fɛnɛ fɛ kuranko gɛlɛya mun n'a bɛ senna nin wagati min na ni dɔ faralen don a gɛlɛya kan mun de bɛ ka k'a sababu ye n'u fɛnɛ bɔra k'o fɔ maliyɛnw a dɔ la hakili la dɔ bɛ bɔ misi la quoi. Ayiwa dɔwɛrɛ kɔni ta filɛ nin ale ta a bɛna fɔ ale ta ye telefɔni ko ye olu ka dugu fana na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲafunge mara la ko kuran ni taji k'a bɛɛ dulonnen don ani telefɔni bɛɛ dulonnen don ɲɔgɔn na olu fan fɛ ko fo ka hakili ka to o la olu ka sigi batiri dɔ kan n'o ko taji tali k'olu ɲɛ b'a la ko siniɲɛsigi t'a la u bolo ka mara bolo. O ye Mali fan bɛɛ taji yɛrɛ donni ka na n'a ye jamana kɔnɔna la diɲɛ jamanaw bɛ yen nɔ olu mako t'o la bilen quoi an kan ka bɔ o kɔnɔ wa o baara de bɛ sen na Mali yɛrɛ kɔnɔna la fan bɛɛ fɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye cri de cœur mun fana fɔ nin a kan ka ta en compte k'a dɔn k'a fɔ ko taji courant ale ni téléphone n'o bɛɛ gulonna i m'a ye Bamako yan nɔ ni courant tigɛra yɔrɔ dɔ la robinet fana bɛ ban a bɛ taa o de ka ca an ka togodaw la voilà donc o gɛlɛya in fana bɛ yen nɔ hali an yɛrɛ fɛ yen yan nɔ courant mana tigɛ dɔrɔn robinet bɛ taa donc il faut que wulikajɔ de ka kɛ Kasimu an bɛ ɲɛsin an ka transition ma baara b'u bolo dɛ baara b'u bolo il faut que o de ka fɛsɛfɛsɛ ka bɔ ɲɔgɔn na hali Bamako yan nɔ en pleine ville ni courant tigɛra dɔrɔn robinet bɛ jɔ donc hali o don SOBAGEP mɔgɔw bɔra u y'o de fɔ k'u ka fɛn dɔ bɛ Falajɛ yan voilà n'o jɔra dɔrɔn o de y'a to yenfɛ mɔgɔw tɛ fɛn sɔrɔ minnu bɛ tabakɔrɔ ni fɛn na fɛn sɔrɔ ɲininkali kelen an b'o ta parce que o ye international ye nin tigi bɛ fo Kuala Lumpur o fana yɔrɔ jumɛn ale kɔni ka ɲininkali bɛ tali kɛ AES la ko yalama ko AES yɛrɛ bɛ ka hakili jagabɔ kɛ nin ko in na wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la taji ko kuran ko fɛɛrɛ jumɛn bɛ na kɛ AES yɛrɛ fɛ ko déjà ko AES jamana 3 don mais kelen bɛ yen taji bɛ ka bɔ o kɔnɔna na bi na ko yalama bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na Niger nana ni taji min ye o kɔfɛ ko est ce que AES yɛrɛ ɲɛmɔgɔ bɛ ka hakili jagabɔ kɛ don nata la u ka taji ko n'u ka kuran ko n'u ka fɛnw bɛɛ la ko parce que n'i ko k'i ye yɛrɛma hɔrɔnya ye fɛn dɔ bɛ yen k'i ka se ka olu minɛ k'a k'i yɛrɛ ta ye. D'accord o kuma o ye tiɲɛ n bɛ mun fɔ an balimakɛ ɲɛna an b'a fɔ a ye ɲininkali min kɛ c'est très important. a bɛ ko Kuala Lumpur dɛ Niger ka don ne yɛrɛ t'a dɔn. Donc cela veut dire que a bɛ Instagram de kan quoi. donc an bɛna mun fɔ AES ko Kasimu nɔgɔ t'a la jɛlen don quoi AES farala ɲɔgɔn kan ni sécurité mais au delà même de la sécurité AES faralen don ɲɔgɔn kan a bɔra ka mun fɔ ni union douanière union politique les marchés communs la zone est libre d'échange union monétaire a bɛɛ lajɛlen bɛ AES kɔnɔna la taji ko kuma mun filɛ nin senna nin AES bɛ ka hakili jagabɔ i y'a ye k'a fɔ AES ministres défense fanfɛla fɛ u bɛ ɲɔgɔn ye diplomatie fanfɛla fɛ u bɛ ɲɔgɔn ye wa taji ko fanfɛla fɛ AES ministres fana bɛ hakili jagabɔ la c'est-à-dire Mali ni Burkina ni Niger au delà même de ces 3 pays hakili jagabɔ ka kɛ hali d'un côté o mun bɛ ka raffinerie baw kɛ sisan an bɛ wagati min na n'a bɛ ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ ani Sud-Afrique ni ɲɔgɔn cɛla la tajiw bɛ se ka bɔ yen nɔ cogo di ka se ka don AES kɔnɔ sɔnɔgɔya la AES b'a baara kan kosɛbɛ n bɛ se ka kunnafoni minnu ne y'a sɔrɔ taji ko fanfɛla la lakana ko fanfɛla la sanni feere fanfɛla la da la dumuni fɛn fanfɛla la AES kɛlen don k'olu kɛ priorité kosɛbɛ c'est comme si taji mun de bɛ n'a sɔrɔ Niger sɔngɔ kelen min na i b'a sɔrɔ Burkina i b'a sɔrɔ Mali la o sɔngɔ kelen na hali éducation fanfɛla la c'est de l'avenir l'AES. ayiwa an ka baabu waati min dira ma o dafara ni kuma kuncɛ kuma min b'i fɛ. Kasimu o de ye ka bɛɛ fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ne b'a fɔ n ka kumaw la kuma caman plateau kan n ko il faut que jamana kɔnɔdenw k'a dɔn k'a fɔ Kasimu ko jamana ka ɲɛnamaya ka bon ka tɛmɛ an yɛrɛbakun ka ɲɛnamaya kan quoi parce que an ka ɲɛnamaya ye san 50 san 60 san 80 a cayalenba ye san 100 Kasimu ka jamana ka ɲɛnamaya ye san 200 de o kun de kama Kasimu an ka kɛta a n'an ka fɔta o kan ka kɛ sababu de mun bɛ se ka kɛ maa minnu bɛ bɔ anw na sini ma sinikɛnɛ ma olu bɛ se ka lafiya cogo mun de la quoi an ka ɲɛnamaya ka dɔgɔn jamana ka ɲɛnamaya kɔnɔna la o de la i b'a ye diɲɛ jamana ba bɛɛ lajɛlen kan à un moment donné de leur histoire
génération dɔw sɔnna k'u sacrifier pour le bonheur des générations futures wa donc an ka génération bɛnna génération sacrifier de ma pour que minnu bɛ bɔ an na sini olu bɛ se ka lafiya cogo min na ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn hakɛto bɛ nin na sɔli ala mamadu. an yɛrɛ b'i fo Mohamed Traoré Bill kana kɛnɛ ka tilegan in na ka se ka maaw masala kɛrɛnkɛrɛnnen la tajiko la kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana fana ye wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛ k'olu fɔ degun minnu bɛ yen k'olu fɔ majɛ minnu bɛ yen k'olu fana fɔ labɛn min bɛ se ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'o bɛɛ lajɛlen fana sigi sen kelen kan an b'a fɔ san k'i cɛ ni baraji Falaye Keyita k'i yɛrɛ fo min ye kibaruya in bilali la bɔlɔlɔ sira fɛ n'Ala sɔnna a ma kibaruyaw bɛna na yan nɛgɛ kanɲɛ 18 Famara ni Keba Jalo olu bɛna na o baara kɛ a k'an bɛɛ waati wɛrɛ Ala ka tile hɛrɛ caya. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client